Assalamu alaikum. Aleykum salam wa barakatuh. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amin rabbi. Ala ka sababu ɲuman kan. Amin, amin, amin. Ala ka sababu ɲuman Amin kan. rabbi. Namlaminɛ. O kuma, an bɛ ayiwa bilankaw ka kasobonba kɔnɔ bi Tiɲɛ don. ka bɛn karidonya ma. Awɔ la. Ni o ye juin kalo a ye tile fɔlɔ ye, l'an 2003, O tiɲɛ. ni o ye san kalo wɔɔrɔnan tile fɔlɔ ye bi ye. Ɔ, Namlaminɛ, o kuma, arajoso mɔgɔw nalen bɛ, u b'a fɛ u ni Gawusu Kulubali dit Jango an kana dɔɔni masala. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Arajoso jumɛnw don? Segu Sedo ani Banzando. Ayiwa, Sedo Jara ni Banzando. Sedo, ayiwa, arajosoba directeur, o bɛ a la, ale bɛ kɛnɛ kan, ani Kayiraden min bɛ Kucala. Kayiraden, ayiwa, patronba dɔ, a bɛ f'o ma ko Papa Désiré Mariko, ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan. Aa, Namlaminɛ, Papa Désiré Mariko, Kucala n'a lamini bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Cɛbakɔrɔ min don, ale de bɛ to ka, ayiwa, ntɔn tigɛ damu ɲɛ kan. A tɛ tɛmɛ o kan. Wa wulibali don, ntɔn ɲɛ de don, a tɛ dogo fiyewu. La hawla. O wulibali da Kucala la, Kucala n'a lamini jamakulu tulo kan. Dandanw ka kumaso don, Kayiraden ka bɔ Kucala ani Kayira 3 ka bɔ Segu Sedo Jara ni Banzando. An ko ma ko arajo Sedo. Namlaminɛ, ani Bawo Ndogo ka bɔ Kucala Kayiraden la. Olu maa saba kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ a bila yan bi. Ko u b'a fɛ u ni Gawusu Kulubali dit Jango ko an ka dɔnni masala, ayiwa, ni o ye sonyini kasɛti kunkan kumaw ye, ni a bɛ f'o ma ko pénitencier regretté kasɛti, kasolamɔgɔ min nimisara ka kojugu kɛlenw na k'a to kaso la, ni o ye Gawusu Kulubali dit Jango ye. Mɔgɔ min n'a si bɛ san 63, n ko tari ma faamu. Mɔgɔ min n'a kɛn bɛ ka san 33 fana kɛ diɲɛ kɔnɔ, ginda ni ŋanamu ŋanamu na caman na, ka tila ka nimisa o bɛɛ lajɛlen na, k'a dɔn k'o si tɛ sɛbɛko ye, ko maa ti don da la o la, ka tila k'a jira k'a fɔ ale b'a fɛ ka kasɛti de bɔ ka Mali denw ladi, ka farafin jamana den wɛrɛw ladi sonyɛni ko in kunkan, ani binkanni cɛjugu kunkan, ani namara cɛjugu kunkan, ani tulumani juguya kunkan, ani dɔrɔgu jugu mili kunkan, ani dɔrɔgu jugu kisɛ kununi kunkan, dantɛmɛ wale fɛn o fɛn ni o de bɛ ka kɛ jamanaw kɔnɔ, ni o de bɛ maaw mago sa. Gawusu Kulubali dit Jango b'a fɛ ka kuma nin bɛɛ lajɛlen kan yalasa k'a tigilamaa bɛɛ lajɛlen ladi. Maa min b'a la, i ka ladi, i k'a dɔn k'a fɔ ko ko min filɛ nin ye, ni o ko cɛjugu ye, ko sɛbɛko tɛ, ko laban t'a la. Maa min ma don a la fɔlɔ, yalasa i ka hakilina sɔrɔ joona ka segin kɔ, i kana don a la, i mago kana na sa ko k'i kɛ komi Gawusu Kulubali dit Jango ɲɔgɔn. Bari ne yɛrɛ min filɛ nin ye, ne mago salen de bɛ n ka kasɛti in bɔ ka d'a kan n si bɛ san 63. Namilaminɛ, muso tɛ ne bolo, den tɛ ne bolo, du tɛ ne bolo, taayɔrɔ tɛ n na, foyi m'o se ne ma ni sonyɛni tɛ. Sonyɛni ni binkanni ani kojugu n'a ɲɔgɔnna caman, o de ye ne Gawusu se o ma. Allahu akbar. Ɔ, Namilaminɛ, ne kɔni tiɲɛna a kɔnɔ, o ye tiɲɛ ye, ne ma ban o ma. Nka ne ba kun min ye ne tiɲɛ, ne bɛ o dɔn. Ne t'a ɲini faso Mali den tɔw ka tiɲɛ. Ne b'a ɲini ka aw kun fɔ u ye, kun min ye Jango tiɲɛ k'a se nin hakɛ la, a kun de ye nin ye, yalasa maa wɛrɛ kana don a la bilen. O tiɲɛ. Kasɛti yɛrɛ bɔkun ye nin ye. La hawla. I m'a faamu? Allahu akbar. Namilaminɛ, n'o tɛ k'a fɔ ko ayiwa n kɛ ka kasɛti bɔ de, n bɛ ko dɔn ka tɛmɛ maa tɔw kan, o ko tɛ. O tɛ. N ti ko dɔn ka tɛmɛ maa tɔw kan, nka n ye min ye n ka diɲɛ yala kɔnɔ san 30 ni san 3 kɔnɔna la, ɔ, n'o ye ko cɛjugu ye sonyɛniw kɔnɔna la, ani dulɔmin ni delenkaɲɛ kɔnɔna la, ani musow ka tulonkɛba kɔnɔna na, ni baya kɔnɔna ye, tiɲɛni min kɛra o kɔnɔ, ni ne y'o ye, n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ne bɔra sonyɛni tɔ na, ne ko ne tɛ sonyɛni na bilen, n ti maa dɛmɛ k'a kɛ, wa n t'a kɛ tuguni, n'a ma ɲɛ ko ne bɔra o la. O kuma na, gindo cɛjugu min b'a kɔnɔ, ni o bɛ bunadamadenw mago sa minnu t'a kalama, ne b'o fɔ u ye, u k'a mɛn, u k'a dɔn ko kojugu don. Namilaminɛ, n'i y'a dɔn k'a ban, k'a dɔn ko sonyɛni kɔnɔ ko di ye nin de ye, n'i donna nin, i mago bɛ sa ta, i labanko bɛ juguya ta, i bɛ taa kɛ maa kunnango ye nin cogo in na. N'i y'o dɔn k'o ban k'a sɔrɔ i ma don a la, a ka ca Ala fɛ i t'i don a la bilen. O ta i ma faamu? O tuma, o yɔrɔ la, an bɛna o kasɛti de daminɛ ka dɔɔni fɔ o la. Yanni an ka taa yɔrɔ jan, n bɛ lamɛnkɛli jamakulu bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ. N bɛ foli daminɛ Segu Sedo Jara ni Banzando. Maa o maa bɛ arajo Sedo lamɛn Segu n'a lamini na, Gawusu Kulubali dit Jango ka foli b'a bɛɛ ye. Ka taa Kayiraden la Kucala, arajo Kayiraden min bɛ Kucala, Papa Désiré Mariko ani Bawo Nogo. Olu bɛ arajosoba min na, maa o maa bɛ Kayira in lamɛn Kucala n'a lamini bɛɛ, n ka foli bɛ a lamɛn jamakulu bɛɛ ye, n ka bonya b'a bɛɛ kan. N b'a ɲini u bɛɛ fɛ ka hakilina ɲuman di ne ma halisa, u ka duwabu donni halisa ko taliman faamu, u ka n dɛmɛ nin ko in na, n ka nin min fɔ taliman faamu. Ne yɛrɛ mago kɔni sara, nka n t'a ɲini faso den tɔ mago ka sa bi ni Ala ni kira sɔnna a ma. Wa n bɛ gindo min don a kɔnɔ, walahi n labɛnnen don, n b'o bɔrɔtɔ han k'a da Mali den bɛɛ tulo kan ani farafin jamana den bɛɛ lajɛlen, bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko ɔhɔn i ye jango ye min fɔ nin ye, nin ye tiɲɛ dɛ. Ka d'a kan ne bɛna fɛn o fɛn fɔ kasɛti kɔnɔ, ne b'a n'a a preuve de da kɛnɛ kan, tɛmɛ an da o bɛ kalan kalon kɔrɔ bɔ namilabɛn don bɛ ka taa a bɛɛ girin ka jɔ. Nabila i tulo ɲɛgɛlɛn dɔ komi don o an ye ayiwa kasɛti wolonwulanan de ye joué, an ye o de enregistré, an tun bɛ ka kuma son qualité de kan. Ayiwa a ma ban o kɔnɔna la. O kuma bi fana an bɛna ayiwa sonyɛni kunnafoni kasɛti seginna de daminɛ, o ye pénitencier regretté kasɛti seginna ye, an bɛna o de daminɛ bi. O kuma na son qualité tɔni min bɛ yen, n bɛ k'o fɔ fɔlɔ ka o jira lamɛnkɛ jamakulu la, o k'o mɛn. An bɛ sɔrɔ ka sonbolofɛnnaw sannaw senkɔrɔma cɛ, maa minnu bɛ sonbolofɛn san. N'an ne m'a f'i ye n ko jamana in tiɲɛba juguba yɛrɛ, n ko n'i ye sonbolofɛn sannaw bɔ a la, n ko a bɛ dɔgɔya wa? Ne y'o fɔ kasɛti dɔw kɔnɔ, an bɛna se olu de ma bi. N'i ye jamana yɛrɛ tiɲɛlen ye k'a cɛjuguya, foyi tigɛ k'o kɛ ni sonbolofɛn sannaw yɛrɛ tɛ, ka d'a kan foyi tɛ yen son bɛ fɛn min son ye n'a ti san, a fɛn bɛɛ sanba de bɛ yen n'a minɛ. N ko ta i m'a faamu. O tuma ni i ka sonyɛfɛn bi san, i bɛ courage sɔrɔ kuma o kuma k'a a ka sonya o, nka n'a sɔrɔ a ti san bɛɛ, i b'a dabila, siga t'a la. O tuma o son bolofɛnsannaw ani o son jatigiw, n b'a fɛ ka na dɔ fɔ olu fana kun kan bi ni Ala ni Alakira Mamadu sɔnna a ma. Minnu mago sara la, n b'o da jama kulo kan, o k'a mɛn. Don bɛ ka taa a bɛ na, nka yan'an ka s'o ma, son tɔ min bɛ yen, olu daminɛ filɛ nin ye. Ta i m'a faamu. N'an laminɛ, son qualité dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ olu ma ko roi de soleil. Aa kabako, roi de soleil, o ye tile ganfɛ roi de ko ye. N'an laminɛ, olu ye son jɛjugubaw ye, i kana ɲinɛ. O son qualitéw fana, n'an laminɛ, olu bɛ yaala musow nɔfɛ badaw de la ani kɔbaw da la ani worobinɛ dabaw la, muso minnu bɛ t'u ka fini ko ni ka a fɛnsɛ tile la. N'an laminɛ, o tuma roi de soleil tigilamaw bɛɛ dɔlen de san ka dɔlenkisɛ san, ayiwa ka sɔrɔ ka kɛrɛnjuru jamiya san ni k'a siri dɔlen na. N'an laminɛ, o tuma u yaalatɔ, n'u taara se bada la, birifiniba minnu kolen bɛ k'u fɛnsɛ ani dulokiba da kelen minnu kolen bɛ k'u fɛnsɛ, u tɛmɛtɔ u b'u yɛrɛ kɛ yaalaba ye fini jɛlenw jɛra, ka sin ka den ka dɔlenkisɛ fili fili fini kelen kan de, ni ka taa ni hameçon jamiya ye fɔrɔ ja, ni o ye dɔlenkisɛ juru jamiya, u bɛ t'u sonsori fɔrɔ wɛrɛ, ka to k'a sama dɔɔni dɔɔni, ka to k'a sama dɔɔni dɔɔni, ka to k'a sama dɔɔni dɔɔni. U bɛ t'o samali fɛ kuma dɔw la, ko muso minnu bɛ bada la n'u bɛ fini ko la, dɔw bɛna bala ka wuli k'a sɔrɔ ka birifini bɛn ka taa dɔɔni dɔɔni k'a kɛ maa bolo, o dɔ bi kamana gan o la kosɛbɛ. O tigilama wanɛ kojugu bɛ wuli k'i jɔ, ni o ye muso tigilama ye, a b'a terimuso dɔ kɔri ka nin yɔrɔ in jira a la. Ee ko sisan, ee ko walayi, ko wuli k'i jɔ koyi, ko kabako filɛ nin ye, ko n ka birifini taatɔ filɛ, a tɛ maa bolo. O tuma terimuso sisan o fana bɛ wuli k'i jɔ koyi, o b'a sɔrɔ birifini bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni. Ko ta i ma faamu. U bɛ to filɛli fɛ, o ɲɛ b'i ka sonkɛ ka yɔrɔ bɛɛ. Ee ko cɛ, ko son don, son don, ee a bila, a bila, an ka birifini bila ka bolo, a bila, a bila ka bɔ i bolo, a bila ka bɔ i bolo, a y'a bɛɛ, a y'a bɛɛ, o b'a gɛn, o t'a sɔrɔ. N'an lamɛnna, o son qualité, o de bɛ wele ko roi de soleil. Olu b'o finikolon min fana cɛ, u bɛ taa ka t'o fana feere mɔgɔw de ma, mɔgɔ de b'o fana san. Awa son dama min bɔla o la ne ɲɛna k'o fa, o ka ca. Dama min sara ɲɛna kaso la, o fana na, o ka ca. N'an lamɛnna, sonyɛni ma ɲi dɛ, denmisɛnw, a ye sabali dɛ, a tɛ sɛbɛ ko ye. N'a fɔra ko e ka minɛ ka don kaso la nin n'a ɲɔgɔnna kuntanko nɔfɛ, ayiwa kɔ t'i mago sa ye, walima i bugɔlen k'i fa wali finikolon nɔfɛ, e m'a dɔn i balawu ye. Aa kabako, kabako, don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. An bɔra roi de soleil de kabaruya la ka o fɔ sisan, son qualité min ka baara ye nin finikolon fasugu sonyɛnen ye, ni olu dɔw mago sara kaso la ɲɛna, ani a dɔw bugɔla ka fa ɲɛna, an ye o de ɲɛfɔ. Bon, son dɔ fana bɛ yen, a bɛ fɔ olu ma ko pain chaud. Pain chaud son tigilamaw, olu bɛ wele biriw ka aran de kɔnɔ. I y'a dɔn, n ye biriw ɲɛfɔ kasɛti dɔ la. Biri tɛ dɔ ye, biri ye sonkan de ye, bamanankan na ko binkannikɛla, o de bɛ wele ko biri sonkan na. N ye olu ta fɔ kasɛti dɔ la. Bon, nka ni pain chaud tigilamaw, olu fana bɛ biriw ka ka aran de kɔnɔ, ka d'a kan olu bɛ yaala dugu kɔnɔ, boîte de nuit baw da la, ani baribaw da la, ani hôtelibaw da la, ani jama bɛ jɛrɛ yɔrɔ minnu na ka u ka ɲɛnajɛw kɛ o yɔrɔw la. Nin biri tigilamɔgɔw bɛ yaala yen de. N'i bɔra jama cɛla ka don dibi la bɛɛ, Namilaminɛ, i mago bɛɛ sara o yɔrɔnin bɛɛ. U bɛ sin ka bɔ i kɔfɛ ka na i kan jɔri nin cogo in na ten. Ayiwa, k'i ngɔnɔ degun kosɛbɛ, a ka sɔrɔ k'i kunna wari bɔ. O ta i ma faamu. Bon, ni mɔgɔ min b'a ɲɛdɔn yɛrɛ kosɛbɛ, n'i ma farati, mɔgɔ caman bɛ sɔn ka mago sa i bolo a la dɛ, ka d'a kan a ka gɛlɛn kosɛbɛ. O tigilamaw, olu de bɛ wele ko pain chaud. Namilaminɛ, sonkan na, o fana ye son qualité dɔ ye. Donc son qualité tɔ min tun bɛ yen ni o tun ma fɔ kasɛtiw kɔnɔ, olu de filɛ nin ye. N ko ta i ma ban. Son qualité 32 min ni n ye a ɲɛfɔ, o qualité kelen kelen bɛɛ de filɛ nin ye. N y'u fɔ k'u kala k'u tɔgɔ fɔ bamanankan, k'u ka baarakɛta fana perepere latigɛ jama k'a mɛn. O tuma n'an banna yen na, an bɛ sɔrɔ ka na sonbolofɛnsanaw daminɛ sisan. An bɛ dɔ fɔ olu fana kan. N ko talima ban don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Namilaminɛ, aa kabako, i tulo ɲɛgɛlen dɔn. An bɛ taa n'a ye sisan. Mamadu Kulubali, Namilaminɛ, nin ye sonbolofɛnsanaw daminɛlen ye. Mamadu Kulubali, ale tun ye sonbolofɛnsana de ye. Don dɔ la, ne bɛ nin de fɔ kuma o kuma, ayiwa, n ka kasetiw kɔnɔ, n ko son n'a bolofɛn sala fila bɛɛ ye son ye. Namilaminɛ, mun de bɛ mɔgɔ don son ye ni bolofɛnsanna de ye? Mun bɛ mɔgɔ don son bolofɛnsan na? Nata tɛ wa? Nata kisɛ bilen de bɛ mɔgɔ don a la. Kɔrɔtɔn sɔrɔta kɔrɔ, o de b'i don a la ko i bɛ taa son bolofɛn san. Ne dun y'a fɔ kasetiw kɔnɔ, n ko ko cɛjuguba don, sɛbɛ ko tɛ. Namilaminɛ, Madu Kulubali min filɛ nin ye, n'an bɛna o ko fɔ, ale tun ye sonbolofɛnsanna de ye jamana dɔ la. N ye o ye n ka yaala gindan kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ. N'i y'a ye ne bɛ a fɔ nin cogo in na, n ko nin ko in kɛra jamana dɔ la, nin ko in kɛra dugu dɔ la, n ka yaalaw kɔnɔ, n ti sɔn ka dugu tɔgɔ fɔ, n ti sɔn ka jamana tɔgɔ fɔ. Munna n t'o fɔ? Dɔw ye n ɲininka ko cɛkɔrɔba, munna e ti dugu tɔgɔ fɔ i ka kasetiw kɔnɔ? N ko non, a ma dabɔ dugu tɔgɔ fɔ kama, ka d'a kan mɔgɔ dɔ tiɲɛlen bɛ bi, sini a bɛ se ka ɲɛ. Namilamɛ, komi dɔw bɛ ɲɛ ka tila ka tiɲɛ, an bɛ laban ala deli o labankojugu fasugu kɔni na. Ka i fɔlɔ ɲɛ ka tila ka n'i tiɲɛ, o bɛ labankojugu ko fɔ, an ti ala deli o la. Nka mɔgɔ bɛ tiɲɛ ka tila ka ɲɛ. Donc ni maa min tiɲɛlen don, n'i y'a tigi tɔgɔ fɔ, k'a jamu fɔ, k'a dugu fɔ, k'a jamana fɔ, n'a nana kɛ ɲɛfɛn ye o kɔfɛ, toujours ɲugun bɛ kɛ ale la. Ayiwa, parce que a tɔgɔ mɛnna diɲɛ fɛ ka ban. O de kosɔn n tɛ sɔn k'a tigilamɔgɔw tɔgɔ fɔ. Ne maa o maa tɔgɔ fɔ n ka kaseti kɔnɔ, o bɛɛ ye son salenw de ye, minnu sara a la, minnu kunna goyara la, minnu mago sara a la, ne ye olu de tɔgɔ fɔ a la. Wajibi n kan ka olu tɔgɔ fɔ. Ne bɛ n ka so minnu bɛ balo la, minnu ma sa fɔlɔ, ne bɛ n ka olu de ladi. N'a ma ɲɛ k'i bɛ ɲɛnamaw ladi, i bɛ su de kɛ ka ɲɛnamaw ladi. A yɛrɛ bɛ baara min na, maa min tun b'o la, o tigi mago sara ɲɛna cogo min na, n bɛ o de fɔ a ka o. Namilaminɛ, o de kosɔn n bɛ so salenw tɔgɔ fɔ. Nka mɔgɔ min ma sa fɔlɔ, n t'o tɔgɔ fɔ a la. N'u bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Namilaminɛ, aa kabako, don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Halisa an bɛ receleur Madu Kulubali ka, ayiwa, kisa de kan ka dɔ fɔ a la. Namilaminɛ, receleur dɔ de tun bɛ yen, a tun bɛ jamana dɔ la, dugu dɔ la, n ka gindanw kɔnɔna la. Kun min na n di a maaw tɔgɔ fɔ, n ye o lakale kasetiw kɔnɔna la. N b'a a dɔn lamɛnbaa jamakulu, u bɛ faamuya sɔrɔ a la, ka d'a kan a dabɔra jama ladili de kama. A ma dabɔ ko ka mɔgɔ lebu ka i yira diɲɛ na, a ma dabɔ o kama. O tarima faamu kosɔn n bɛ a kow tɔgɔ dogo k'a fɔ. Ni Madu Kulubali, ale tun bɛ receleur dugu dɔ de la. O don kama, muso fila tun bɛ a bolo ani den 9. Wa a tun bɛ dugu min na fana, a tun bɛ jɛgɛ de feere yen. Jɛgɛ feerela don. A bɛ o feere kɛnɛ kan, mɔgɔw b'a dɔn ko jɛgɛ feerela don. Nka sonbo fɛnsana juguba de don. Ayiwa, kɛrɛfɛ maaw tɛ min kalama. Namilaminɛ, aa kabako, kabako. Maa min na n'o kɛ mɛ, don dɔ la, sonkɛ dɔ ni o ye bere dɔ ye, ale taara ka taa jɔ kungo kɔnɔ, dugu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ, jamana dɔ la. A ye dɔ ka yamasan daraki a la ni mɛrɛfa ye. O talima ban. Tuma min na ni a yamasan daraki kamalen na, a ye dɔɔnin boli ni moto ye yɔrɔ min, a ye sansi banna. Ale fana taara ka taa moto dogo zabadu kɔnɔ ka na jɔ gɛdɔrɔnda la. A bɛna mɔbili ta ka taa a ka receleur bɛ dugu min na, a bɛna taa yen de. Tuma min na n'o kɛ mɛ, ale ye mɔbili sɔrɔ, a taara. A taara ka taa se receleur ka so fitirida fɛ, k'a sɔrɔ fitiri b'a fɛ ka se, nka bɛrɛ tɛ. A ko ma baasi tɛ, ale ye moto dɔ minɛ dɔ la. Ayiwa, nka isansi y'ale janfa, ale y'a dogo kungo kɔnɔ. Tuma ni cɛ ye fitiri seli, a k'i labɛn u ka taa moto nɔfɛ, u bɛ taa ta ka na n'a ye. Receleur ko a ma ko mankan t'a la, a ka kɛ ten. U bɛnna o kan, olu bɛ ka taa, a bɛ na. Tuma min na ni kamalen in taara, ja donso dɔ yaalatɔ kɔfɛ kungo kɔnɔ, ale fana taara moto in ye sabandu kɔnɔ a dogolen. Donsokɛ fana taara u ka dugu la ka taa nin yɔrɔ in ɲɛfɔ u ka dugulamɔgɔw ye, k'a jira ko dɔ kɛlen bɛ ka dɔ ka moto bɔsi k'a dogo sabandu masina na nin yɔrɔ in na. O don kama dugu donsow bɔra ani ayiwa kamalen gɔngɔnw farala ɲɔgɔn kan, a bɛ taa maa 20 ni kɔ la. U taara u da ka sabandu kooli. Ayiwa, u man jan sabandu la, nka i bɛ se ka se sabandu ma k'a sɔrɔ i ma u ye. Olu dogolen bɛ ka u makɔnɔ. Mɔgɔ min ye nin moto in bila yan, n'a tigi bɛna ta tuma min na, u na ɲɔgɔn ɲininka a kibaruya jɔnjɔn na. Tuma min na ni cɛ ye a fitiri seli k'a ban, ni o ye receleur ye, a donna a ka so kɔnɔ k'a ka kamiko kolonkolon ka bɔ, ka sɔrɔ ka bidon da, taara isansi kɛ bidon kɔnɔ, ani sonkɛ ye ɲɔgɔn dan moto la. U nana sabandu yɔrɔ la, u nana ka na se ka moto garer ka jigin, u bɛna yama san kolonkolon ka bɔ, u bɛna sansi k'a kɔnɔ, u bɛ taa n'a ye. Tuma min na n'o kɛra, sonkɛ ye tɔrɔsi mana ka sabandu lamini kɛrɛfɛlaw bɛɛ filɛ, a y'a sɔrɔ foyi tɛ yen. A ma dara fan si ye sonkan na, a ma dara fan si ye dara fan si, a ma gindo yɔrɔ ye a yɔrɔ si la sonkan na. A bɛ fɔ o ma ko a ma dara fan si ye. Kariba faamu n'an laminɛ. O tuma a ye moto kolonkolon ka bɔ sisan, u ye réservoir dayɛlɛ. Awa, a bɛna isansi k'a la. Receleur kɛlen bɛ ka tɔsi minɛ, sonkɛ bɛ ka isansi kɛ moto réservoir kɔnɔ. O don kama, u cɛ fila bɛɛ ɲɛ bɛ moto réservoir da de la o waati. Nin yɔrɔ in na sa, gawɔ sɔrɔla ka bɔ u caman k'u koli u ni mɛrɛfa kan d'u ma ko ayiwa, ko a kana boli dɛ, ni maa o maa bolila, i mago sara. N'an bɛ laminɛ, gawo ye jɔn ye? N b'o fɔ kasɛtiw kɔnɔ kuma o kuma, n ko n'i y'a mɛn gawa, ayiwa, an bɛ minnu bolofɛn tiɲɛ, an b'a fɔ tigilamɔgɔ de ma ko gawa. Cɛ o cɛ, e tɛ son ka tɔn na, i ti namaratɔ ni janbajiw ka tɔn na, e b'i wele son fɛ ko gawa de, ko karisa ye gawa ye. Ɔ, nka gawaya kɔrɔ tɛ k'i tɛ ko dɔn diɲɛlatigɛ tɔ la, o ko tɛ. Maa min tɛ son ka tɔn na, e de b'i wele son fɛ ko gawa. Namilalen don bɛ ka taa, a bɛɛ na. N ko sonkɛ bɛ taa professeur soɲɛ a ka so, sonkɛ bɛ taa professeur soɲɛ o. Ni ko dɔn don, professeur o bɛ ko dɔ dɔn dɛ, nka a tɛ sonkɛ ka tɔn na, sonkɛ ka gawa de y'a ye. O don gawaya kɔrɔ de ye nin ye, tɛ kodɔnbali ko tɛ. N'an bɛ laminɛ, aa, kabako, kabako. Tuma min na n'o fɔ n bɛ, ha, sonkɛ y'i kan don, a ko o bɛ se ka jɔ, ale bɛ fɛrɛ ka fa de n'o tɛ ale t'i jɔ. Yɔrɔnin bɛɛ o ye bidon fili karata ka taw kɛ yɔrɔ bɛɛ. Receleur fana ye taw k'a nɔfɛ. O tuma ayiwa, dugukɔnɔmɔgɔw n'o ye donsow ye, u ye kunkan wuli cɛ filɛ nɔfɛ. Aa, nabila minɛ, o ma diya ye koyi. Tuma min na n'o kɛ n bɛ, ɔ, sonkɛ fana ye turu k'i jɔ ka bolo don a kun, a ka marifa sama ka bɔ ka kunkan saba ci, ayiwa, ka taa ma jama fanfɛla. Aa, jama ye sira bila ale fana ye, a tɛmɛna ka d'a kan marifatigi fana sɛbɛ dɔ bɛ don bɛ ka taa, a bɛ na. Sonkɛ tɛmɛna, receleur ma se ka taa parce que marifa t'o bolo. U y'o koron k'o minɛ kungo kɔnɔ dugukila fɛ. Aa, nabila minɛ, o ma fisaya dɛ. Nabila minɛ, k'a sɔrɔ safu tɛmɛna dɔɔnin, u y'a bɔli daminɛ ka bugɔ ka gɛrisigɛ bɛɛ don kalama la fɔlɔ. Nabila minɛ, o tuma dɔ y'i kan don jama ninnu cɛla, ni o ye ayiwa fɛntigi ninnu ye. Ee, a ko a bɛna nin kɛ bɔlijan caman ye koyi, nin tɛ bɔlijan caman bɔ. A kana to mɔgɔ ka bɔ nin kalama, an ka nin da an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan, an ka nin bilasira nin yɔrɔ in na yan, kuma caman nin na sɔrɔ a la. Kamalen y'o fɔ min kɛ, donso dɔ ye sɛmɛ ka yɔrɔ bɛɛ ka ji bolo mɔnɔ dɔ tigɛ kɔrɔ ten, k'a kun tigɛ k'a kana, k'a tila k'a nun bilɛ, k'a dɛsɛ ni sɛmɛ ye k'a nun bilɛ. Receleur o ye bilekini kulusi bɔ a la, kamakɔrɔ caman de tun b'a kan k'a minɛ. N'an minɛ ka sɔrɔ k'a sen fila wa ka bɔ ɲɔgɔn na, o tali ma faamu. O tuma lamɛnkaw ka hakɛ to o yɔrɔ la, ka sɔrɔ ka bere ni nun bɔ mɛ, ka sɔrɔ k'o turu kamalen jugunan na fo ka taa s'an ngɔnɔ ma. N'an minɛ ka bere tura jugunan na f'an ngɔnɔ, dɔɔnin min k'a sama ka bɔ. N'an minɛ, joli ni bokunkuru ni nugu caman de bɔra k'i to. A tɛ tɛmɛ o kan. Nabilamɛ, u ye receleur in faa o cogo de la, ni o ye Mali Kulubali ye, k'a sɔrɔ muso fila b'a bolo ani den 9, a bɛ jɛgɛ de feere. Nin ye b'a ka nabilamɛ da la, bɛɛ d'an b'a la ko jɛgɛ feerela don, bolofɛnsala don. A ye fitiri seli a ka so, ayiwa, ka taa fa ye kunbɛ la. Nabilamɛ, denmisɛnw, a ye sabali dɛ, a ye sabali dɛ, a y'a tulo nɛgɛlen dɔn kosɛbɛ. A ka vieux Jango ka kasi de n bɛ ka min fɔ aw ye, wulibali don dɛ, dɔn ɲɛlen don, a ti kami fiyewu, siga t'a la. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Cɛkɔrɔba min bɛ ka nin fɔ aw ye, walahi, n bɛ nin kɔnɔna ko dɔn dɛ, n bɛ nin kɔnɔna ko dɔn kosɛbɛ. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Don dɔ la, ne yɛrɛ Jango min bɛ kaseli ka k'a bɔ, ne yɛrɛ kun ka fari ka se hakɛ min na, ne yɛrɛ b'o dɔn, wa maa caman bɛ o dɔn fana. Don dɔ tɛmɛnen, ne bɛ bɔ kanbara da fɛ don min, n'an lamɛnɛ, ne bɛ sɔrɔdasi cɛ 5 jɔ ka couteau commando d'a bɛɛ lajɛlen ma, ka prendre commandement bɛ commandement d'i ma, o bɛ laso crier n ma kɛ komi dibara d'a ma muru minɛ a tigɛ la fɔlɔ, bɛɛ ten, ka tila ka taa Abidjan ka san 2 ni kalo 6 kɛ boxe fana na yen, na ka sɔrɔ ka don sɛnɛ na, ka tila k'a ko ɲɛɲini domow fɛ, somow fɛ, nabilamɛ. O don kama, kisɛ tɛ ne minɛ, a ti bin ne Jango kɛ, i bɛ mugu ci n na, n b'i yɛlɛ k'i kunbɛn, min n'i ka marifa minɛ, min ka di ye, n b'o k'i la. Ne ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ kɔnɔ, ka tila ka n'a laban b'i la, ne bɛ ayiwa bila kasobon kɔnɔ, tile bi bɔ ka taa bin, ne bɛ sigɛrɛti den kelen sɔrɔ n yɛrɛ ɲɛ k'a min, fɔ ni wɔgɔbon denmisɛnnin min hinɛna na kuma dɔ la, k'a fɔ k'i Jango mɛnko filɛ. Nabilamɛ, mun ye o laban ko juguya fasugu se ne ma? Sonyɛni o don ma. Denmisɛnw, sabali dɛ. Sonbolofɛn sanna salen filɛ nin ye manamana ko la. Nabilamɛ, don bɛ ka taa, a bɛ na. Nabilamɛ, aa, kabako, Kabako. Don bɛ ka taa, a bɛɛ girin ka jɔ. Nin ye ayiwa sonbolofɛn sanna dɔ fana ye tugun, min tɔgɔ de ye ko ayiwa Burama Juracɛ Tarawele. Burama Juracɛ Tarawele, Nabilamɛ, ale fana tun bɛ jamana dɔ la. N ye o fana ye n ka gindan kɔnɔ, n ka diɲɛ kɔnɔ yaalaw de la. A fana tun bɛ dugu dɔ la. Kamalen tun ye sonbolofɛn sanna de ye. Ale ye sonbolofɛn san kɛ ka villa jɔ a la ko Talima Bam, ka muso furu a la, ka denw sɔrɔ a la. Nabilamɛ, aa, kabako. Kabako. Tuma min na n'o kɛ mɛ, Nabilamɛ, don dɔ la de, ayiwa, a nana ka na moto dɔ sɔrɔ. Son dɔ taara ka taa moto dɔ feere a ma. A ko sonkɛ ma: bisimila, moto in san wari dafalen tɛ ale yɛrɛ bolo, ni o ye yama sankura dɔ ye. O tuma, yɔrɔ dɔ bɛ yen, u bɛ t'u ka sonbolifɛnw feere yen, u ka taa a ɲɔgɔn fɛ ka taa sonbolifɛn feere yen. Don bɛ ka taa, a bɛ na. Ani sonkɛ ye ɲɔgɔn dan moto la. U taara ni moto in ye sonbolifɛn feere yɔrɔ la. Nabilamɛ, u taara ka taa moto feere, o ye yama sankura ye. O tuma, a ye moto feere dugu min na, npogotigi dɔ de bɛ yen o dugu kɔnɔ. Npogotigi, ale ɲɛ bɔra o fɛ kosɛbɛ. A y'i kanto a ka sonkɛ ma min taara ni moto ye, ko nin dennin min filɛ nin ye, ne na ko caman yan, ne ni dennin ka ko ka di ɲɔgɔn ye, ne b'a fɛ k'a furu. Awɔ, sonkɛ ko a ma, mankan tɛ a la, komi a kɛra ten, an ka o ɲini n'a somɔgɔ sɔnna. Nabilamɛ, Burama Jurakɛ Tarawele ani a ka sonkɛ, u ye nin yɔrɔ in fɔ ɲɔgɔn ye. U ye dennin ɲini a somɔgɔ fɛ, u bɛn'a kan, somɔgɔ fana ye dennin d'a ma. Nabilamɛ, nka Burama Jurakɛ Tarawele, o ye sonbolifɛnsanna de ye. I kana ɲinɛ, muso in kɔɲɔko ɲɛnabɔlen k'a ban k'a ta k'a di kamalen ma, ni o ye Burama Jurakɛ Tarawele ye. Muso donna a ka so, ni o ye kɔɲɔmuso ye. A ma tɛmɛ kalo 3 kan o kɔfɛ, ayiwa, son tɛ taa ni fɛn ye ale bolo o waati, son tɛ taa fɛn feere a ma. Gɛlɛya nana ka n'a sɔrɔ dɔɔni, o ye Burama Jurakɛ Tarawele ye. Mɔgɔ i bɛna kɛ diɲɛ ko o ko la, gɛlɛya bɛ se don dɔ la. O tiɲɛ. O kɔni, o ye wulibali ye. O tuma, tuma min na n'o kɛra, ni sondi na fɛn feere ale ma, sisan sonkɛ dɔ bɛ, a bɛ dugu min na, sonkɛ dɔ wɛrɛ fana bɛ yen, o fana ye son binkannikɛla dɔ de fana ye. A taar'o fɛ yen. O tuma sisan, ale b'a fɛ ale ni o ka jɛ, o ka taa jɔ sirakun na, n yɛrɛ ka a ɲini ka moto dɔ minɛ o yɛrɛ. Ale tun ye sonbolifɛnsala de ye, mais sisan a fana b'a fɛ ka taa dɔ minɛ. Nabilaminɛ, aa, kabako. Kabako. Ɲɔ bɛ ɲɔbugu, mugu ta k'ale b'a la. An bɛna n'o kɛ mɛ, Burama Jurakɛ Tarawele ani sonkɛ fila, u y'u labɛn ka bɔ, u bɛna taa binkannikɛ la. Kabi Ala y'ale da, a ma binkannikɛ fɔlɔ ni o don tɛ. A bɛ sonbolofɛn kɔni san, nka a tɛ binkanni ɲɛ dɔn. Tuma min na n'u taara ka taa se o kɛnɛ kan, ni an b'a fɔ o ma sonkan na n ko sur le terrain de opération, u sera opération terrain kan min kɛ, ni o ye sonyɛni kɛyɔrɔ ye, u y'u don sisan. Sɔɔni, kamalen fila kɛ bɛ ka ɲɔgɔn da Yamaha kura la, ni an bɛ Yamaha wele sonkan na ko char. Don bɛ ka taa, a bɛ na. N'i y'a mɛn ko char sonkan na, Yamaha kura de ko don. Ha, ko char bɛ yen dɛ, Jinɛ non, Jinɛ char y'a bɛɛ de ye. N'an laminɛ don bɛ ka taa a bɛɛ la, o y'a sonkanw ye. Ne ye nin de fɔ n ka kasɛtiw kɔnɔ, n ko ni Ala sɔnna, ni faso Mali denw ne bɛ sonkan mɛn kelen kelen kasɛti ninnu kɔnɔ k'o fɛ. Ne b'a gindo bɛɛ de fɔ, son kana se ka maa si mago sa n'a ye Mali kɔnɔ bilen. Don bɛ ka taa a bɛ na. Tuma min na ni kamalen fila bɛ ka na, u bɛ ka ɲɔgɔn ta moto la, lasasi bɛ kelen kɔ la, mais min bɛ ka moto boli, lasasi tɛ o kɔ la. Tuma min na n'u nana ka na se sonkɛ di a ka receleur ma, ni o ye Burama Jurakɛ Tarawele ye, sonkɛ girinna ka bɔ première portion na ka mɛrɛfa da jɔ kamalen filɛ na. N'an laminɛ, k'u lajɔ, ni an b'a fɔ o ma sonkan na ko k'u bila en respect. N'an laminɛ, son b'a o de fɔ kungo kɔnɔ ko mettez-lui en respect sonkan na. Don na ka taa a bila bonya minɛn kɔnɔ nin yɔrɔ in bɛɛ, i bɛ jɔ, kuma caman tɛ yen. U ye kamalen fila minɛ, u bɛna moto bɔsiw la ka taa n'a ye. Mɔgɔ ka ɲɛma san kura kura minɛtɔ i la ka taa ten, a kuma dɔ la, a kuma ka gɛlɛn dɔɔni. Ɔwa, maa filɛ b'a fɛ ka muruti, ti ɲini ka sɔn, nka u tɛ se ka muruti kosɛbɛ, bari lasasi min bɛ olu bolo, u minɛna ka ban so ninnu fɛ. Ja, o y'a sɔrɔ mototigi saba wɛrɛ bɛ kɔfɛ, olu bɛ na, o cɛ saba bɛ, lasasi b'a bɛɛ bolo, olu fana bɛ na. Olu nana ka na se o yɔrɔ bɛɛ ka bɛn nin débat in ma, nin bɛ ka kɛ o kɛnɛ kan. O yɔrɔ bɛɛ, olu ma tan di, olu fana jiginna k'u ka marifaw bɔ. Sisan sonkɛ ni a ka receleur nana, sisan mugu ci nana, o b'a jira ko sonyɛni in tiɲɛna, opération tiɲɛna. U ye mugu cili daminɛ ɲɔgɔn na o kɛnɛ kan. Nɛgɛdunu mankan bɔlen min kɛ, kisɛ fɔlɔ bɛnna receleur yɛrɛ ma a disi la, ni o ye Burama Jurakɛ Tarawele ye. O yɔrɔnin bɛɛ, ale dara kɛnɛ kan yen. Sonkɛ y'i digi tu kɔnɔ, u ye kunkan duru a nɔfɛ ka dɛsɛ, kisɛ ma sɔrɔ, sonkɛ taara n'a yɛrɛ ye. Burama Jurakɛ Tarawele, ale tora kɛnɛ kan yen, i kana ɲinɛ. Tuma min na ni sonkɛ taara, a taara ka taa Burama Jurakɛ Tarawele ka so fɛnɛ, ka t'i kan don Burama Jurakɛ Tarawele ka kɔɲɔmuso ma ko bɔn, ko i cɛ ko i k'a ka moto di yan, an bɛ taa yɔrɔ dɔ la, an taara ci min na, o ma ɲɛnabɔ, moto di yan, an bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ. Muso fana ti se k'a dɔn k'a fɔ ko a n'an bɛ ale namara de, parce que ale cɛ terikɛ de ye nin ye, i m'a faamu? U dun bɔra k'u bɛ taa ci de la, u bɛ taa kun min na, ale t'o dɔn. Muso in yɛrɛ t'a dɔn ko Burama Jurakɛ Tarawele ko sonbolifɛn yɛrɛ don, muso in yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ. Muso donna so kɔnɔ ka moto kura kolonkolon ka n'a di, ayiwa, sonkɛ in fana ma. N'an lamɛn, sonkɛ y'o moto ta ka taa n'a yɛrɛ ye ka t'o feere k'o wari bila a kun fɔlɔ, yan'a ko ka si dɔn. N'an lamɛn, ne bɛ nin de fɔ, n ko son di maa ɲumanw ye, son ko tɛ hɔrɔn baara ye, maa ɲuman ka baara tɛ, hɔrɔn baara tɛ. N'an lamɛn, ɛ, e ni terikɛ de taara ka sonyɛni na, i terikɛ sara o kɛnɛ kan, o sali ma digi e la, i tilala ka taa ka moto détourner a muso bolo ka taa o feere k'o wari fana bila i kun. E m'a dɔn son tɛ hɔrɔn ye. N'an lamɛn, denmisɛnw, a ye sonyɛni dabila, fɛlɛ ko tɛ. Burama Jurakɛ Tarawele, a bɛ mago sara nin jogo in na a ka receleuriya kɔnɔ, n ko kalima ban. Ɔ, n'an lamɛn, cɛ in salen kɔfɛ, san 13 o kɔfɛ, ne taara yaala o ka dugu la, n y'a sɔrɔ kamalen mago sara pewu. Villa minnu tun b'a bolo, o banna, foyi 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 tɛ yen. A muso n'a denw kɛ mɛ jɔn ka maa ye de o dugu kɔnɔ, dugulamɔgɔ tigɛ ka hinɛ u la yɛrɛ. A cɛ salen kɔ san 13, ne taara bɔ o ka jamana na o waati. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, a kabako. Seriba Kulubali, n'an lamɛn, o fana ye sonbolifɛnsana dɔ ye, n'an k'o ma ko receleur dɔ. Aa, kabako. Nka Seriba Kulubali, ale ni a dɔgɔkɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ du kelen kɔnɔ, olu de tun b'u ka sonyɛnifɛn san ɲɔgɔn fɛ. Ale bɛ sonbolifɛn san, a dɔgɔkɛ bɛ sonbolifɛn san. N'an lamɛn, n'a kabako ye, u tora o sonbolifɛn san de fɛ. U bɛ quartier min na, dugu min na, jamana min kɔnɔ nin don, u ka quartier kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko Seriba Kulubali n'a dɔgɔkɛ ko sonbolifɛnsanaw don. Jama b'o dɔn, nka preuve tɛ jama bolo k'u minɛ, ka d'a kan kun tɛ jama bolo k'u minɛ. N'i ma ɲɛ k'i bɛ maa minɛ, i b'a minɛ ni kun de ye, ni tubabu k'a ma ko preuve. Preuve tɛ u bolo k'u minɛ, mais bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ninnu tɛ maa ɲumanw ye. U don b'o kɔnɔ min kɛ, don bɛ ka taa, a bɛ den ka jɔ. N'an laminɛ, Ala bɛna n'a ka preuve ye don dɔ. Tuma min na n'o kɛ mɛ, u nana ka na moto dɔ de sa son dɔ bolo. Ne bɛ nin fana fɔ n ka baro kɔnɔ kuma caman, n ko sonbolifɛn san kunko ka ca. N'an laminɛ, ni son, i ni son ma bila ɲɔgɔn na, o ka t'i fa i ka so, son dɔ bɛ minɛ, o b'i don kaso la, siga t'a la. N'a i ka nafolo bɛɛ bɛ tiɲɛ a la, bari an son qualité ka ca dɛ. Dɔw bɛ yen, n'i y'olu minɛ sonyɛni na, i b'a bugɔ fo ka taa faga, i bɛ gindo min nɔfɛ, a t'a f'i ye diɲɛ na. Nka dɔw bɛ yen, musa tɛ k'olu la dɛ, an bɛ o son qualité wele ko chef na k'a f'i ɲɛna. Chef na k'a ɲɛ f'i ye. O sonkati bɛ wele an son dɔw fɛ ko karisa ye chef na k'a f'i ye de. Bari ni polisiw y'u bugɔli daminɛ dɔrɔn, u siran damadɔ, i b'a mɛn ko chef ko pardon, a jɔ n b'a bɛɛ ɲɛ f'i ye. Tiɲɛ na a kɛra ten, ne de y'a suɲɛ, mais ne kelen tɛ, karisa b'a la, karisa b'a la, wa an taara feere yan fɛ. O tigilamaa de bɛ wele an son fɛ ko chef na k'a ɲɛ f'i ye. N'an bilamɛnɛ, a kabako. Kabako. U nana ka na moto san o dɔ bolo. Don bɛ ka taa, a bɛn na. A bɛ na. Moto salen sonkɛ bolo, a ma mɛn, polisiw ye tɛgɛ kɛ o sonkɛ la. Bugɔli kɔnɔna la, o fana ye Seriba Kulubali kofɔ ka n'a dɔgɔkɛ. Polisiw sɔrɔla ka taa, u bɛ taa Seriba Kulubali ka du kɔnɔna f'i ye. Seriba Kulubali ka du kɔnɔna fiyelen, Namilaminɛ, u ye moto 50 ani moto 2 de bɔ a ka du kɔnɔ ani nɛgɛso 9, Namilaminɛ. Moto 50 ani moto 2 ani nɛgɛso 9, Namilaminɛ. Nin bɛɛ de bɔra Seriba Kulubali n'a dɔgɔkɛ ka so. Nin bɛɛ ye sonbolofɛnw ye, nin bɛɛ ye waliminɛnw ye minnu sonyɛna ka na feere a ma. Dɔw bɔsilen bɛ a tigi la, dɔw sonyɛlen don. Y'a dɔn sonyɛlen fana ni bɔsi la kelen tɛ, a bɛɛ ye sonyɛlen ye, nka kelen a kɛcogo tɛ kelen ye. Namilamɛ, kuma min na n'o kɛ mɛ, o tuma moto 52 min bɔlen filɛ nin ye, ayiwa, ani nɛgɛso 9, olu bɛ kin yɛrɛ min kɔnɔ yen, o kinamaw ka moto caman de bɛ moto la. O kɛlen min kɛ, aa, o de kɛra mankan ye sisan. O tuma dugukɔnɔmɔgɔ minnu sera kamalen filɛ in kama, u ka du kɔnɔ. Namilamɛ, population grève la sisan, don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ ka t'u ka du kɔnɔna tan k'a yɛrɛkɛ. Namilamɛ, Seriba Kulubali n'a dɔgɔkɛ, u ka duw kari, ka du kɔnɔna jeni, ka du kɔnɔ mɔgɔw bugɔ fo ka dɔw gɛrɛsɛgɛ don kalama la. Namilamɛ, ka minɛnw bɛɛ cɛ, k'u ka nafolo bɛɛ tan k'a yɛrɛkɛ, ka sɔrɔ ka taa ni o ye commissariat. Namilamɛ, u y'u don kaso la. Kɔrɔkɛma, u y'o jugé san 10, kɔrɔkɛma jugé san 8. Minɛn min tiɲɛna o bolo, o bɛ taa valeur de 8 millions et poussière, miliyɔn 8 ni kɔ, minɛn tiɲɛnen bɛ taa o la. Namilamɛ, aa, kabako. E m'a dɔn a kɛra kunnagoya da ye, u mago sara. U tora natabaya fɛ. Nata nana ka na wuli min de la k'a kɛ magosa cɛjugu ye, u bugɔla k'u jogin, u ka du tiɲɛ, u ka nafolo tiɲɛ, ka tila k'u don kaso la, kaso min ye kaso cɛjugu ye, san 8 ani san 10. Denmisɛnw, a ye sabali dɛ, a y'a tulo ɲɛgɛlɛ dɛ, sonbolofɛnsan man ɲi dɛ, sɛbɛko tɛ. N'an lamɛnɛ, aa, kabako. Don bɛ taa, a bɛ na. A bɛɛ girin ka jɔ. Nin fana ye sonbolofɛnsanna dɔ ye tuguni, ni a bɛ f'o ma ko Solomani Danbɛlɛ. Solomani Danbɛlɛ, n'an lamɛnɛ, n ye ale fana dɔn ka jamana kɔnɔ yaalaw la, dugu dɔ la, jamana dɔ la, n ka jinda kɔnɔna la, sonbolofɛnsanna de tun don. O taliba ban ni o ye Solomani Danbɛlɛ. Ale fana y'i to a ka sonbolofɛnsan kɔnɔ, ayiwa, ka du jɔ a la, ka muso furu a la. A bɛɛ sigida min na, bonya b'a ka, karama b'a ka. Namilaminɛ, ni o ye Solomani Danbɛlɛ ye. Namilaminɛ, ale fana nana ka na moto de san son bolo, son dɔ bolo. Namilaminɛ, o kuma ka bɛn a ka denkundi kɛtɔ ma. Ale ka denkundi de bɛna kɛ, a muso jigilen bɛ denkuranin na. A ye moto san sonkɛ min bolo, sonkɛ minɛna polisiw fɛ, u y'a bugɔ k'a ma ɲininka a b'a ka sonbolofɛn feere jɔni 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 jɔn ma. Ɔ, o fɔli kɔnɔna la, Solomani Danbɛlɛ tɔgɔ taara ye o la. Tuma min na n'o kɛ mɛ, Solomani Danbɛlɛ ka denkundi don, jama kɛn bɛ ka du kɔnɔna fa, muso bɛ guwada la, u bɛ kule la, u bɛ kɛ ka kuyi sama, denkuranin sɔrɔlen don, yɔrɔ ka ɲi. Namilaminɛ, jama silamɛ jamakulu sigilen bɛ ka dukɛnɛna fa, alimami bɛ yen. O tuma Solomani Danbɛlɛ yɛrɛ, a n'a ka bazan giliba kɔnbile sigilen don. Namilaminɛ, don bɛ ka taa, a bɛ na. Ne m'a f'i ye, a namilaminɛ, n ko son qualité dɔ bɛ yen, a bɛ f'o ma ko les voleurs respectés. N delila k'o fɔ kasɛti dɔ kɔnɔ, i kana ɲinɛ. Namilaminɛ, n'i y'o sonjɛ yɛrɛ ye, n'a fɔra i ye ko son don, i ti sɔn o. Ka d'a kan i b'a sɔrɔ a ni minɛn min bɛ ɲɔgɔn na, i t'a miiri ko son don. Namilaminɛ, k'a sɔrɔ kabako don dɛ. Solomani Danbɛlɛ, o maa sugu dɔ de ko don. Tuma min na n'o kɛ mɛ, denkundi ginda bɛ sen na, polisi mɔbili nana ka na jɔ da la. O yɔrɔnin bɛɛ, u jiginna ni sonkɛ ye. Polisiw kɛlen bɛ k'a ta a ka polisi sɛngiri ma, u bɛ ka tɛgɛ ci a tɔ la, u bɛ ka don ni a ye du da fɛ. Jama ɲɛ da o ka yɔrɔ min, aa, mɔgɔw kabako la, bɛɛ ko ee, a kɛra kojugu ye, a kɛra kojugu ye. Jama commencera ka bɔ kelen kelen, u bɛ ka taa, ka d'a ka polisi ko bɔ bɛ a ko la. N'a kɛra hɛrɛ ye, olu kɔni bɛ yen, nka polisi ko min filɛ nin ye, u bɛ taalen de kɔfɔ. Namilaminɛ, mɔgɔw commencera ka pan, mɔgɔw ka pan pan, o ye sonkan de ye. An ka pan sonkan na, an ka taa. Namilaminɛ. laminɛ mɔgɔw commencera ka pan kelen kelen o ta i m'a faamu o don alimami yɛrɛ min bɛ yen n'o bɛna den kun di k'a to a da alimami yɛrɛ panna alimami n'a ka disa disa dan bɛ a kana a panna han ka d'a ka polisi ko bɔn b'a la don bɛ ka taa a bɛ na u ye Solomani Danbɛlɛ minɛ o yɔrɔ la polisiw y'a jɔ jɔ o ye sonkan de ye ka karisa minɛ ka karisa jɔ sonkan na son ko k'a jɔ naminɛ jɔ ye minɛli de ye sonkan na u ye kamalen jɔ ka fu n'a ye yɔrɔ ka fu n'a ye yɔrɔ ka taa n'a ye polisi la ka fu o ye ko ka taa de sonkan na u sera ni kamalen ye polisi la min kɛ n'o ye Solomani Danbɛlɛ ye a mago sara ani sonkɛ u taara kaso la a lebura a sigiɲɔgɔn jɛra a bɛ dugu min na ka wolo dugu min na ka mɔ yen ka i ka kɔɲɔ denkundi don polisiw ka taa i minɛ kɛnɛ ka fadenw sigilen jɛra e m'a dɔn o ye kojugu ye naminɛ o ye lebuba ye dɛ mun de bɛ o se nin maa fasugu ninnu ma mun de bɛ o maloya cɛjugu se so ni sonbolofɛnsannaw ma kun jumɛn b'a se u ma jurumu naminɛ jurumu de bɛ nin fasugu sama ka se i ma ka d'a kan i bɛ maa minnu joli kan k'a min sanga ni waati bɛɛ ala t'i kɔrɔt'i ma o a bɛna a sara i la don min i b'i lebu o b'a sɔrɔ i ka ko nege bɔra ala la a b'i lebu o don k'i di fanga ma o b'i minɛ walima a b'i lebu o don k'i di population ma o b'i minɛ k'i kunji i m'a faamu so ni sonbolifɛnsanna bɛɛ bɛ nin jugu na a si tɛ laban labanko ɲuman na naminɛ donc n b'a fɛ k'aw kankere de da sonbolifɛnsala minnu bɛ jamanaw kɔnɔ minnu b'anw yɛrɛw ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye ani minnu bɛ farafin jamanaw kɔnɔ ne kumakan bɛ u bɛɛ lajɛlen de ma u k'aw tulo ɲɛgɛlɛn dɔ ka Gawusu Kulubali di jago ka nin kasɛti kɔnɔna kuma lamɛn ne bɛ an ka sonbolifɛnsalaya salen minnu kofɔ mɔgɔ caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ ginda la bi sonbolifɛnsan na u bɛ nin tigi ninnu dɔn dɛ ne bɛ ka minnu kofɔ u b'u dɔn u b'u dugu dɔn u b'u yɔrɔ dɔn ɔ n'an lamɛn nka komi tɔgɔ de ti fɔ a la o de kosɔn n'o tɛ maa caman bɛ yen sonbolifɛnsannaw la n bɛ ka maa minnu ko fɔ u b'a dɔn walayi n'an lamɛn u ma sa fɔlɔ u caman bɛ kɛnɛma minnu ma sa n'an lamɛn donc ladilikan don k'a ɲɛsin tiɲɛnikɛla fa bɛɛ lajɛlen ma i kɛra son ye ko tɛ a dabila i kɛra sonbolifɛn ye sonbolifɛnsanna ye sɛbɛ ko tɛ a dabila n'o tɛ i ma fɔ bari kabini i bɛ don o ko cɛjugu la don o don n'an lamɛn ala bɛ sitanɛ yamaruya k'a ɲɛsin ma de jurumu de b'a tɛgɛ da i kama na sanga ni waati bɛɛ k'i birise ka bila sira kan sira min b'i mago sa k'i kunna goya ka k'i kɛ maa laban kojugu ye yomali kiyama sira kira ka kisi a ma o tuma lamɛnnikɛ jamakulu ka nin lamɛn kosɛbɛ maa min bɛna k'a la i ka bɔ a la sɛbɛ ko tɛ mɔgɔ min ma don a la fɔlɔ i kana don a la nin lamɛnni kɔfɛ sɛbɛ ko tɛ n'an lamɛn fiye janko min bɛ ka nin fɔ walahi n bɛ nin dɔn dɛ don bɛ ka taa a bɛ na aa kabako don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ fulacɛ kɔnɛ o fana ye sonbolifɛnsanna dɔ ye n'an lamɛn n y'o fana ye n ka jamana yaalaw la ayiwa gindan kɔnɔ n ka jamana 12 min ni n ye a yaala n ka san 30 ni san 3 yaala kɔnɔ n ye fulacɛ kɔnɛ fana ye sonbolifɛnsanna don don dɔ la ale ye nafolo sɔrɔ a ka sonbolifɛnsan na ka muso sɔrɔ a la ka du sɔrɔ a la minɛ ka denw sɔrɔ a la don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ n'an lamɛn tuma min na n'o kɛ mɛ sɔnjɛ min yɛrɛ ma bɛn bɛna kɛ o kan fulacɛ kɔnɛ ni son dɔw nana ka na don jɛ la ni o ye son galawu ye n'a bɛ fɔ o ma ko galawu i y'a dɔn n ye son qualité dɔ fɔ n ko a bɛ fɔ olu ma ko galawu galawu ye son qualité min ye o ye sufɛ son de ye son minnu bɛ bitigiw dakari sufɛ ani son minnu bɛ magasinw dakari sufɛ n'an lamɛn ani son minnu bɛ mɔgɔw ka sodaw dakari sufɛ o son tigilamɔgɔw de bɛ wele son dɔw fɛ ko kari masina ye galawu ye ko jina k'i ka mani in bɛ tara jumɛn de kɛ ko fɛrɛna fasugu jumɛn don ko gala don jina i ka mani bɛ tara jumɛn de kɛ i ka cɛ bɛ baara jumɛn de kɛ n'i y'a mɛn ko tara sonkan na baara de ko don fɛrɛna fasugu jumɛn don fɛrɛna o ye sonkan na ko son son de bɛ wele son dɔw fɛ ko fɛrɛna karisa ye fɛrɛna ye o kalima ban don bɛ ka taa a bɛ na fulacɛ kɔnɛ ani nin son ninnu de na kana don jɛ la don dɔ la n'an lamɛn o son bɛ sonyɛni kɛ u bɛna n'a minɛn ye a b'a san u bɛ wale bitigiw dakari u bɛna n'a minɛn ye u b'a san u bɛ wale sokɔnɔminɛnw jɛ u bɛna n'a minɛn ye a b'u san u tora o kɔnɔ don bɛ ka taa a bɛ na son ninnu taara bitigi dɔ dakari don dɔ la dugu in na nin don jamana in kɔnɔ nin waatiw n'an lamɛn nka bitigi kariyɔrɔ la gardien 2 tun bɛ yen gardien ma sɔn ka jɔ ka son ka bonya makɔnɔ n'a ko ye marifa bɔ k'u bɛ gardien 2 bila a yɛrɛ sɛbɛ gardien kelen porokoto la o bolila nabilaminɛ o bolitɔ o y'o tire a kɔfɛ k'o fa. Ka sɔrɔ ka tɔ kelen siri k'o da ka bitigi dakari ka minɛn cɛ nabilaminɛ. U ye miliyɔn 18 ani 160 000, u y'o ta bitigi kɔnɔ. Nabilaminɛ, 18 800 000, u y'o ta yen ani minɛn camanba ka sɔrɔ ka taa. U taara ka t'o minɛn di fulakɛ kɔnɛ ma. Nabilaminɛ, u ye minɛn discuter ka bɛn so ni min ka kan, a ye o di sow ma. Nabilaminɛ, don bɛ ka taa, a bɛ na. Ko tɛmɛlen kɔ fo kalo 6, nin tɛmɛlen kɔ kalo 6, o kɔfɛ, fulacɛ kɔnɛ nana minɛn dɔ ta ko ale fana bɛ taa i ta ɲini o la. Bari u b'a fɔ ten de k'u bɛ sonbolofɛn san, ko n b'a san, ko n bɛ taa n ta ɲini a la. Nabilaminɛ, n ko receleur minnu filɛ nin ye, olu de bɛ n ka sonyani juguya ka d'a kan. Receleur yɛrɛ b'i wele dugu kɔnɔ ka wari d'i ma. Nabilaminɛ, dɔw b'i wele ka 10 000 kɔnɛ k'a d'i ma, dɔw b'i wele ka 20 000 kɔnɛ k'a d'i ma, ko cɛ, ko sankura kelen ɲini ka di yan, ko n terikɛ dɔ kɛ bɛ k'i sara na motoko la. A b'o wari kɔnɛ k'a di sonkɛ ma, e min ye moto minɛla ye. Nabilaminɛ, nka u t'a di son clochard de ma. N y'o fɔ n ko an son qualité ka ca, clochardw banna. Ayiwa, son farimanw bɛ yen, nin bɛ di son farimanw de ma. Ɔ, e kɛlen ka 20 000 ta k'a di maa ma ko ka taa moto minɛ ka na n'a, e dun b'a dɔn commerçant tɛ, bitigitigi tɛ. I y'a dɔn i ye dabɔ kojugu kɔni kama. Wa receleur bɛ nin bɛɛ kɛ, u bɛna ɲinɛ ka taa, a bɛ na, u b'o kɛ. O ye kelen ye. U bɛ tila ka ɲɔgɔn ka bitigiw tiyo feere an sow ma fana, u b'o fana kɛ. Nabilaminɛ, i bɛ taa sɔrɔ e dananba sɛbɛsɛbɛ de ye nin bitigitigi ye, i teri de ye bitigitigi ye. Nabilaminɛ, ɔ, i ka limana jɔnjɔnjɔn don. O limana jɔnjɔn tigilama in dɛ, o de bɛ t'i ka bitigi tiyo feere sow ma. An bɛna tan k'a yɛrɛkɛ. Nabilaminɛ, dugu ma ja, a bɛ tila ka na dubabu jalan don i ye. Ɛ, ko karisa, ko i mago sara koyi, e m'a dɔn son di don la, e m'a dɔn son y'i kunna goya, i ka nin miliyɔn caman dan bɛ, i ka minɛn jɛ bɛ, ɛ, Ala k'a don i gɛrɛsɛgɛ la. A b'o f'e ɲɛna, e b'a miiri ko i ka maa sɛbɛ don. Walayi nabilaminɛ, i ka maa sɛbɛ tɛ dɛ. Ale min b'o kan k'o f'i ye dɛ, ale yɛrɛ de kɛn bɛ k'i ka bitigiw tiyo feere sow ma, n'u nana tan k'a yɛrɛkɛ. O fana bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'u ta i ma faamu. Nka bɛɛ ti a kɛ. Ni n ko maaw ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ bɛɛ ko tɛ, mɔgɔ bɛɛ ko tɛ, bɛɛ t'a kɛ. Nka nin ti la, maa kelen kelen fana de bɛ jama cɛra minnu bɛ kɛ k'u jɛɲɔgɔn mago sa sanga ni waati bɛɛ. N ko ta i ma i ma faamu. N'i y'a ye ne y'a sɔrɔ k'a fɔ a caman tigilama sarala ne yɛrɛ jango la, o n'a ɲɔgɔnna de la. N'an laminɛ a jango karisa ka tigi diɲɛ bɛɛ don dɛ, n'i ka mɔgɔ a tɛ taa tɛmɛ a la ko tigi diɲɛ bɛɛ tigi sonkan na, bitigi de ko don. Ne m'a f'i ye n ko sonkan na, n ko sonkan ni bamanankan ni tubabukan kɔkarilen de k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kan kelen ye, maa tɔw ti kan min si dɔn. N'an laminɛ, ɔ, n'a fɔra i ɲɛna ko tigi, i b'o faamu cogo di? Bitigi de ko don. N'an laminɛ, a kabako. Tuma min na n'o kɛra, fulakɛ kɔnɛ nana ka na o minɛn de ta don dɔ la k'a bɛ t'o feere. Aa, ale bɛ taa minɛn feere min ma, bitigitigi kɔrɔmuso denmuso de furulen b'o ma. Bitigitigi kɔrɔmuso denmuso, o de furulen bɛ o ma. Min ka bitigi tana k'a yɛrɛkɛ, o baden kɔrɔmuso den, o de furulen bɛ. A bɛ taa minɛn feere bitigitigi wɛrɛ min ma, o de furulen bɛ o fana ma. N'an laminɛ, a kabako. O kɛra daraba ye fulakɛ kɔnɛ na o yɔrɔ la, a fɔ ka taa dama tɛmɛ. U ye fulakɛ kɔnɛ jɔ, u y'a minɛ, a minɛlen ka taa n'a ye polisi la k'a ban banban. A ma ɲɛ min kɔ, ale yɛrɛ ye son ko fɔ. Ale yɛrɛ min ye sonbolifɛnsana ye dɛ, ale yɛrɛ de ye son ko fɔ cɔyi ka d'a kan u ma manamana bɔli da u kan ani mɔgɔ faga mɛn a ko la. Maa mɔgɔ bɛna fa ko o ko la, o ti manamana minɛ bilen. O tuma fulakɛ kɔnɛ n'a jɛɲɔgɔn sow, olu bɛɛ minɛ nin cogo in na. Don bɛ ka taa, a bɛɛ girin ka jɔ. N'an laminɛ, u ye fulakɛ kɔnɛ jugé san 20 ni jamana in ka nin don ka so ninnu condamné u si kaso. N'an laminɛ, o tuma sonbolifɛnsana, a ye mun ɲ'a ye? Foyi. A mago sara, a kunna goyara. I donna kaso la, kaso min ye diɲɛ bɛɛ, awa, i kunna goyalen don fana. O tuma o de kosɔn ne ko n bɛ sonbolifɛnsanaw ladi, u k'a dabila, u k'a dabila. N'an laminɛ, n'a sɔrɔ ko kasidi kɔnɔna kow tɛ, komi kasidi kɔnɔna kumaw tɛ se ka fɔ ka a walawala kɛnɛ kan kosɛbɛ, n'o kɛra o man ɲi. N'o tɛ, n'o bɛ nin fɛn o fɛn kan k'a fɔ, n kun b'a tigi tɔgɔ fɔ, k'a jamu fɔ, k'a dugu fɔ, k'a jamana fɔ, k'a d'a kan. N'an laminɛ, n'an laminɛ, nka o man ka fɔ. O kosɔn n b'a kɔ dogo ten k'a fɔ, nka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛna faamu k'a dɔn ko sogo min yɔrɔ la ko filen t'u bolo, u b'u dabiri ji la de. N'an laminɛ, a kabako, aa kabako, bulon bɛ ka taa, a bɛɛ k'i ka jɔ halisa. Ayiwa, an bɛ ayiwa sonyani kunnafoni kasɛriw de kan ka dɔ fɔ a la, ni a bɛ fɔ o ma ko pénitencier regretté, kasolamɔgɔ min nimisara ka ko kɛlenw na k'a to kaso la, n'o ye Gawusu Kulubali den jango ye. N bɛ n ka ladilikan sama ni faso Mali denw ma ani farafin jamana den bɛɛ, k'a da u tulo kan kojugu kɔnɔ, ko min b'a kojugu kɔnɔ, k'a ɲɛf'u ye, u k'a mɛn, u k'a dɔn ko sɛbɛ ko tɛ. N'an lamɛn, o tuma tulo kunnandi. hakili kelen kelen minnu mana mɛn n'a sɔrɔ o tigi bɛ kojugu la, o b'a dabila. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. A fɔ kun ye nin ye, i kana ɲinɛ, parce que ne bɛ k'a fɔ cogo min na, a bɛ laban ten de. Cɛ o cɛ, n'e bɛ sonyɛni na, muso o muso, ni e de bɛ sonyɛni na, n'i ye kasɛti in lamɛn k'a s'a dan na, e dun m'i ka sonyɛni dabila, e m'i ka sungurubaya dabila, i m'i ka dɔrɔgu kunun dabila, i m'i ka dɔrɔgu min dabila, i m'i ka filomaniya dabila, i mago bi sa tan de k'i labanko juguya, k'i kɛ maa kɔnɔ ye sini yomali kiyamati kɛnɛ ka siga t'a la. Wulibali don, dɔn ɲɛ don, a tɛ kami. N'an laminɛ, ne bɛ ka fɛn o fɛn fɔ sonyɛni kun kan, pion de don, a pion tɛ pousser, walahi. Don bɛ ka taa, a bɛ na. O tuma n b'a ɲini lamɛnnikɛlaw fɛ halisa, Ala ni kira ka hakilina ɲuman di an bɛɛ a lamɛnni kɔnɔ. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Nin fana ye sonbolifɛnsanna dɔ ye halisa, ni a bɛ wele ko Dɔnba Jakite. Dɔnba Jakite, ale fana tun bɛ jamana dɔ la, dugu dɔ la, don dɔ la, ne ka diɲɛ kɔnɔ gindan kɔnɔna la, n ye o kamalen fana dɔn k'an to an ka sonyɛni 12 fili kɔnɔ. Ale fana ye sonbolifɛnsanna cɛjugu ye o waati, ni o ye Dɔnba Jakite ye. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an laminɛ, kamalen k'a to a ka sonbolifɛnsanna san kɔnɔ, ale tun bɛ sonbolifɛn san, o ye kelen ye. Son bɛ jigin a ka so, o fana ye fila ye. A bɛ son bisimila, a bɛ tila ka o bolofɛn da. Kuma dɔ la, n'o tuma min na n'o kɛ mɛn, a nana sonkɛ dɔ de bisimila a ka so. Sonkɛ bɛ a ka so, o y'a denmuso ta k'o kɛ ayiwa a sunkuru ye. O ye sonkɛ in ye. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, sonkɛ in, komi sonkɛ in yɛrɛ sara, n bɛna a tɔgɔ fɔ k'a da ka kasɛti kɔnɔna la. N'an lamɛn, bari n y'a fɔ ten de, maa min ma sa, n t'i tɔgɔ fɔ, bari mɔgɔ b'i tiɲɛ ka tila ka ɲɛ. Donc n'i ye mɔgɔ tiɲɛ tɔgɔ crier k'a sɔrɔ a ma sa, o bɛ ayiwa ko dɔ ko fɔ, o man ɲi. Ɔ mɛ komi ni sara, n bɛna o tɔgɔ fɔ. A sara k'a to sonyɛni de kɔnɔ, a sara k'a to kunnagoya de kɔnɔ, o ma n b'a tɔgɔ fɔ. N'an laminɛ, tuma min na Dɔnba Jakite n'an laminɛ, a bɛ a ka son bisimila a n'a ka son bolofɛnzan na, sonkɛ dɔ nana ka na loger a ka so. Sonkɛ in tɔgɔ de ye ko Bacolo Xavier. Bacolo Xavier, n'an laminɛ, ale tun ye son cɛjuguba ye don dɔ tɛmɛlen, o talima faamu. A dɔra ni Dɔnba Jakite ka du mumɛ bɛɛ ye, ka tila k'a ka denmuso ta k'o kɛ a sunkuru ye. Dɔnba Jakite n'a a muso n'a denw, u ka diɲɛlatigɛ hɛrɛ bɛɛ, Bacolo Xavier jɔ bɛ ni nin bɛɛ ye, n'o ye son kamalen ye, i kana ɲinɛ. Mɛ Bacolo Xavier, ale tun bɛ sonyɛni fila kɛ. Biri de kun don wa galaw kun don. Biri don, binkannikɛla. N'i y'a mɛn biri sonkan na, binkannikɛla de ko don. A tun bɛ binkanni kɛ, a bɛ sufɛ sonyɛni fana kɛ, a bɛ f'o ma ko galaw. N'an lamɛn, donc ale tun bɛ ni ba nin sonyɛni fila de kɛ, o ye Bacolo Xavier. A bɛ biri kɛ, a bɛ galaw kɛ. N'an lamɛn, aa kabako. Kabako. A ye cɛkɔrɔba n'a muso n'a denw, a jɔra ni u musaka bɛɛ ye. Don dɔ la, a tora o kɔnɔ. Sisan a nana taa dugu kɔnɔ don dɔ la ko a bɛ taa sonyɛni kɛ. I kana ɲinɛ, i bɛna minɛ o kɛnɛ kan. Ni an b'a fɔ sonkan na ko u ye karisa jɔ, ne m'a f'i ye ko sonkan na, n'i y'a mɛn ko karisa jɔra sonkan na, ko karisa minɛna sonyɛni na, karisa jɔra, karisa minɛna. Son yɛrɛ, u b'u sigi, n'u sigilen bɛ baro la, ni su dugu tilara, ni sonyɛni waati sera, i b'u mankan mɛn ɲɔgɔn ma: e ko cɛ ko jina ko ɛri sera dɛ, ko an tɛ pan, an ka fu gala la, an ka fain, an ka fain gala la, an ka fu, an ka fu gala la, gala la, ko an ka taa sonyɛni na, sufɛ sonyɛni, o de bɛ wele ko galawu. Galawu, u t'a fɔ k'a fori kuma dɔ la, u b'a da gala dɔrɔn ma ko an ka fu gala la. N'i y'a mɛn gala, sufɛso de ko don. N'i y'a mɛn galawu, sufɛso de ko don. Jina, ɛri sera, an ka fu gala la, an bi an ka jigin nin quartier masina na, Pierre bɛ yen, paquetigiw bɛ yen, n'an lamɛnɛ, gemaniw bɛ yen. An ka jigin nin kin na, Pierre-tigiw bɛ yen, waritigiw bɛ yen, paquetigiw bɛ yen, waritigiw bɛ yen, gemaniw bɛ yen, waritigiw bɛ yen. G, o ye wari de ye sonkan na, Pierre, o ye wari de ye sonkan na, paquet, o ye wari de ye sonkan na. N'an lamɛnɛ, nka ni Pierre ko kuma fɔra i kunna, a bɛna k'i kɔnɔ ko brique Pierre de ko don. O ko tɛ, waritigi de ko don sonkan na. N'an lamɛnɛ, a kabako. Kabako. Hali ni u bɛ taa wali sugu jɔ, i y'a dɔn jɔfililaw bɔra olu kabaro la kasiri dɔ la. Olu bɛ yaala sugu ni ɲɔgɔn cɛ o nin jugu de la ka yaala dɔgɔduguw bɛɛ jɔ. U bɛ taa dɔgɔduguw jɔ, u tɛ taa feereli kɛ, wa mɔgɔw tɛ feereli, u ma taa feereli yɛrɛ kama, wa u tɛ taa sanni yɛrɛ kɛ. U bɛ yaala sugu kɔnɔ ten wali pɔsiw kama, ka mɔgɔw ka wariw bɔ o pɔsiw kɔnɔ. N'u y'i ka drapeau ɲagalen ye, u b'i ka drapeau fa. Drapeau ɲagalen, sanfɛ pɔsi de ko don, a ɲagalen, a falen bɛ wari la, u b'a faga k'a faga k'a ta. N'an lamɛnɛ, i ka garamanière ni o y'o ɲagalen ye, u b'o fana fa. Garamanière, o ye forokiya pɔsi de ko ye min bɛ don i b'i bolo don disi fan fɛ min na, ni de bɛ wele ko garamanière. I m'a faamu wa? Mais u y'a modi a moderniser sisan ko kaman. N'i y'a mɛn ko kaman, yan de ko don. N'i y'a mɛn grand manière, yan de ko don. Y'a dɔn forodiya dɔ bɛ yen, poche dennin bɛ kɛ o yɔrɔ sanfɛ, a bɛ f'o ma ko petit manière. Nin bɛɛ ye sonkan de ye, nka poche fɔtɔ de ye nin ye tan, yalasa ni faso malidenw k'a faamu. N'i ye nin kuma in faso in kelen o kelen bɛ maa dala sugu kɔnɔ i kɛrɛfɛ, kana sɔn a tigi ɲɛ bilen dɛ, son don, parce que a bɛ n ka sonkan de fɔ. Don bɛ ka taa a bɛ na, n b'o fɔ lamɛnnikɛ jamakulu ye, o k'o mɛn kasedi kɔnɔ, k'i to sugu la, k'i to diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i ye nin kumakan ŋanalen kelen mɛn don o don, maa o maa da la, kana sɔn a tigi ɲɛ bilen, hali ni cɛkɔrɔba don, parce que a bɛ an ka sonkan de fɔ. O ta i m'a faamu. Tuma min na n'o kɛ mɛ, kamalen kɛra a ka sonyɛni na su fɛ, u y'a jɔ, u y'a minɛ k'a gɛrɛ, a bugɔ k'a gɛrɛsɛgɛ bɛɛ don kalama la ka taa n'a ye kaso la, n'o ye Bathily Zabi ye. A taara kaso la tuma min na, Namilamɛ, o tuma a minɛlen ka don kaso la, a minɛlen tile filanan, a sunkuru taara ka taa lajɛ kaso la. O kɔfɛ kalo kelen, a sunkuru taara lajɛ kaso la. O kɔfɛ kalo 6, a sunkuru taara lajɛ kaso la. A danna o ma. Kamalen jugé san 4, 4 ans d'emprisonnement ferme, u y'a jugé o de la. A y'a ka san 4 da kaso la k'a ban, denni ma se yen bilen. Dɔma Jakite yɛrɛ n'a ka maa si ma se yen tuguni ka taa kamalen lajɛ kaso la. O ta i ma ban. Tuma min na ni a y'a ka san 4 kaso da k'a ban, a mago salen, ɲɛma nɔgɔsilen, kunna goyalen, ta tiɲɛlen, si balen, gɛrɛsɛgɛ donlen galama la, a bɔlen o kaso la min kɛ, a tilara ka taa Dɔma Jakite ka so k'a bɛ taa foli di o ma. Dɔma Jakite tilara k'a gɛn ka bɔ a ka so, ko a ka taa ka bɔ ale ka du kɔnɔ, ale t'a fɛ k'a ye a ka du kɔnɔ bilen. Don bɛ ka taa a bɛɛ na, ko ale t'a dɔn ko son don, ko n'o tɛ ale n'a kun tɛ jɛ. K'a sɔrɔ Bathily Zabi ye Dɔma Jakite ka du ci k'a jɔ 3 060 000 Namilaminɛ, 3 300 000 francs. A y'a ka du ci k'a jɔ k'a kɛ siman ye, ka tɔli d'a kan a denmuso kosɔn, parce que a n'a denmuso bɛ ɲɔgɔn fɛ. Namilamɛ, a kabako, mɔgɔ min y'i ka du ci k'a jɔ 3 300 000, o minɛlen ka taa kaso la, o bɔlen i ma taa lajɛ, o ka bɛn tiɲɛ ma. A bɔlen k'a bɛ n'i fo, i tilara k'a gɛn, ko e t'a dɔn ko o ye son ye, o bɛ se ka kɛ wa? Non. O tuma Dɔma Jakite a ye nin de kɛ kamalen na. Bathily Xavier fana k'o tɛ baasi ye. Kamalen heliku kojugu nin ko in na, a ma ni kuma sɔrɔ, a y'i kɔ don, a bɛna taa. Ne bɛ nin de fɔ, n ko sonyɛni ye baara cɛjugu ye, sonyɛni ye magosa baaraba ye, sonyɛni ye kunangoya baaraba ye. Son t'a ɲɛ yɛrɛ ye, son bɛ waledenw de jɔ k'a yɛrɛ ka du cilen to. Namilamɛ, n'i ye diɲɛ yaala, Namilaminɛ, ka jamanaw kɔnɔna yaala, i bɛ du caman sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, jamanaw kɔnɔ bi, son jɔlen bɛ ni o duw ye dɛ, o ka ca. Du dɔ bɛ yen, Namilaminɛ, ni sonkɛ pɔsi kɔnɔ wari tɛ, tilela tɛ dun ye, sula tɛ dun ye, o du camanba bɛ yen, Namilaminɛ. Nin bɛɛ ye sonbolofɛnsannaw ni son jatigiw ye. Namilaminɛ, o tuma n b'a fɛ ka kangere de d'aw ye ka fara nin bɛɛ la. U ka nin bɛɛ ye k'a to yen, Namilaminɛ, u ka sigi ka Ala makɔnɔ. Ni Ala ka hɛrɛ nali sera don o don, i bɛ kɛ gɔn ye, i bɛ la o don. Sonbolofɛnsanna tɛ sɛbɛko ye, ayiwa, son jatigiya tɛ sɛbɛko ye. Don bɛ ka taa a bɛɛ na. O tuma i tulo ɲɛgɛnnen dɔn, Dɔma Jakite ni Bathily Xavier, u ka teriya bɛna laban min na, i bɛn'o mɛn sisan ni Ala kira Mamadu sɔnna ma. Tuma min na n'o kɛ mɛ, Bathily Xavier taara ka t'i sigi, a ye zɔgɔ dɔ râper fɔlɔ, Namilaminɛ, ni o ye lɔsi vrai ye. Zɔgɔ ye mun ye? O bɛ chanvre indien de kofɔ. N ko ta i ma faamu, n delila ka dɔrɔgu tɔgɔ fɔ sonkan na kasedi dɔ la, n bɛ segin a kan ka jama hakili lajigin a la halisa. Namilaminɛ, ne y'o de fɔ n ka kasediw kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ. N ko ne ka kasediw kɔnɔ, n'i y'a ye ne bɛ taa ka sigi kuma dɔw ka kasediw kɔnɔna la k'a fɔ ko ne fililen bɛ, o tɛ dɛ. N b'a fɛ lamɛnnikɛ jamakulu k'a mɛn k'a lafaamu kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna, ka u k'a dɔn k'a fɔ min bɛ ka fɔ. O de kosɔn n bɛ taa ka segin yɔrɔ dɔw ka kasediw kɔnɔ siɲɛ caman. Namilaminɛ, u ye zɔgɔ râper k'a min. Zɔgɔ, o ye chanvre indien de ko ye. Lɔbisi, o y'a a fariman de ko ye. Ni zɔgɔ min ka farin, an b'a fɔ o ma ko lɔbisi. Don bɛ ka taa a bɛɛ na. Dɔw b'a fɔ ko bin, dɔw b'a fɔ ko jinɛjiri. Namilaminɛ, dɔw b'a fɔ ko kangoye. Nin bɛɛ ye chanvre indien tɔgɔ ye. I kana ɲinɛ. A y'o râper k'o min kɛ sisan, ka sɔrɔ ka sigi k'a lajɛ nin cɛkɔrɔba in ye min kɛ ale la, a kuma a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Cɛkɔrɔba y'ale janba min kɛ, ni Ala sɔnna, a ti maa wɛrɛ janba. Bathily Xavier bɛ ka min miiri a dusukun na, o de filɛ nin ye. Sonkɛ bɛna mun de kɛ? A nan'i labɛn don dɔ la, Namilaminɛ, mɛrɛfa b'a bolo, i kana ɲinɛ, ni o ye peya ye. A y'a ka PA ta ka bila a kun don dɔ la, ka taa don dulɔso la, ka dulɔ cɛjugu min k'i fa, ka furakisɛ cɛjugu kunu k'i fa, ka zɔgɔ dɔ arape k'o min. Nanbilaminɛ, a sisan a kɛra komi waranikala. Nanbilaminɛ, o don kama furakisɛ minnu bɛ sanga na o waatiw, dɔ bɛ wele ko binigotali, o tun bɛ sanga na o waatiw. Dɔ bɛ wele ko madarasi, o tun bɛ sanga na o waatiw. Dɔ bɛ wele ko kanwe, o tun bɛ sanga na o waatiw. Dɔ bɛ wele ko cheval jaune, o tun bɛ sanga na o waatiw. Dɔ bɛ wele ko Concorde, la plus grande avion du monde. Nanbilaminɛ, dɔ bɛ wele o cogo la. Nin furakisɛ in fɛn o fɛn ni kɛn bɛ k'u tɔgɔ fɔ ta, n'i ye nin kisɛ kelen kunu dɔrɔn, e yɛrɛ fɛ ni Ala bɔra, e de bɛ yen. Nanbilaminɛ, don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ, a bɛ k'i kɔnɔ komi i bɛ se ka remorque kunbɛn sira kan gɛdɔrɔn na, fo n'a y'i tan k'i yɛrɛ kɛ kuma min. Ɔ, furakisɛ fasugu kɛn bɛ k'i fa o la. Ka sɔrɔ ka cɛkɔrɔba ka so kɔnɔna magɛn, dugutila m'a fɛ. Nanbilamɛ, ka taa cɛkɔrɔba ka so dayɛlɛ n'a ka clé passe partout ye. Nanbilamɛ, don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Clé passe partout, son bɛ clé passe partout de dilan ka waliso dɔw dayɛlɛ. Nanbilamɛ, ne y'a fɔ n ko n bɛna clé passe partout kibaruyaw ɲɛfɔ, ayiwa, kasɛti dɔw kɔnɔ, ni Ala ni kira sɔnna ma. O tuma, hali sisan n bɛna dɔw daminɛ ka dɔw fɔ nin kɔnɔ yanni an ka se a tɔ ma. N'i y'a mɛn ko clé passe partout yɛrɛ, clé passe partout tɛ clé wɛrɛ ye, a ti dilan usine n'a danna k'a tɔgɔ da ko clé passe partout. A ti kɛ ten. Son yɛrɛ de bɛ clé kɛ clé passe partout ye. Nanbilamɛ, an b'o kɛ cogo di? An bɛ so dɔw porte ɲɔgɔn clé de san. I bɛ taa serrure san, ka serrure fili k'a clé empocher de. Nanbilaminɛ, gogorobaw bɛ o la. Nanbilaminɛ, ayiwa, hali yamasan sɔgɔla sigibaw, olu fana bɛ o la. N'o talima fa don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. O tuma, n'an y'o san, an bɛ sɔrɔ ka taa, ayiwa, a baara baara cogo wɛrɛ la. A baara cogo, n tɛna na o fɔ kasɛti kɔnɔ, ka d'a kan ne bɛ n ka jama de ladi, ayiwa, tiɲɛnikɛlaw de ladi ka tiɲɛni dabila. Donc ni nana a dilancogo fɔ, hakilina tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔ. Dɔ bɛna o hakilina ta ka taa ɲɔgɔn dilan ka tiɲɛni wɛrɛ kɛ n'a ye, ani kasɛti in kɔnɔna ta. I b'a sɔrɔ sun caman bɛ sonyɛni na, nka clé passe partout dilancogo, o tɛ se o la. Donc n'a y'a dilancogo faamu kasɛti kɔnɔ, a bɛna taa dilan ka tiɲɛni kɛ n'a ye. O tuma, ne ɲinikɛtɔ bɛ taa bɔ tiɲɛni ka yɔrɔ la. Donc o kosɔn, n tɛna na a dilancogo fɔ kasɛti kɔnɔ. O tuma, ni u ye clé sɔrɔ, u bɛ sɔrɔ k'a dilan, a bɛɛ kɛ clé passe partout ye. O talima faamu, an b'i da u yɛrɛ n'a ye o cogo de la. N'an laminɛ, yamasa sɔgɔlen bɛ dayɛlɛ ten, clé min bɛ don a la ka contact marcher, a clé de contact, o passe partout bɛ dilan ten. N'an laminɛ, bitigiw gogorobaw, o clé passe partout bɛ dilan ten. Magasin gogorobaw, o clé passe partout bɛ dilan ten. I kana ɲinɛ o. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an bɛ bitigiw dakari ni minɛn dɔ ye, a bɛ f'o ma ko arasikuru. N'an laminɛ, sondan na ko arasikuru. N'an laminɛ, banamini bɛ o la, ani mobili pinɛ bɛ bɔ ni min ye, n'a bɛ f'o ma ko démonteur pinɛ. Démonteur pinɛ bɛ o la. Démonteur pinɛ ani banamini, olu de bɛ wele sonkan na ko arasikuru. N'an sonkan na, mais a bɛ ta k'a kɛ ka bitigi dakari cogo min na, n tɛna na o ɲɛfɔ ko talima ma. Nka lamɛnbaa jamakulu k'a dɔn nin ye bitigi dakari minɛn dɔ de kofɔlen ye vieux Jango fɛ. N'an laminɛ, tuma min na n'o kɛ bɛ don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. O tuma na, sodaw fana, sow kɔnɔ, n'i dara k'i ka da sɔrɔ, i y'a dɔn dɔw bɛ yen, u bɛ da k'u ka da sɔrɔ ka tile banani a la, k'a sɔrɔ tile wɛrɛ tɛ se ka don kɔ kan, k'a sɔrɔ e ta bɛ porte la. O tuma, ni so dara ka taa se a ma, torche mana i ka tile don o la k'i ka tile sɔrɔ, ayiwa, tile serrure kɔnɔ. O tuma, arajo antenne bɛ yen, o bɛ dilan ni fɛn min ye, an b'a fɔ an b'a fɔ ko arajo antenne. Arajo antenne de bɛ dilan ka kɛ o ye, mais a dilan cogo, n tɛna o fana fɔ n ko tali ma faamu. U bɛ arajo antenne de dilan ka sɔrɔ k'o kɛ ka i ka tile labɛn so kɔnɔ. Yanni ka tile labɛn, u bɛ finikolon don porte dugumala jukɔrɔ ka t'o bila, ka sɔrɔ ka i ka tile pousser, a bɛna bin finikolon kan, mankan tɛ bɔ parce que a tɛ siman sɔrɔ o la, a mankan tɛ bɔ. I bɛ sɔrɔ k'u ka tile don k'a dayɛlɛ ka don k'i mago sa ka taa n'i yɛrɛ ye. O kɔrɔ de, n'i ye da sɔrɔ k'i ka tile banaminɛ, a kana k'i kɔnɔ k'i garantilen don koyi, i m'a daminɛ fɔlɔ. N'an bɛ laminɛ, f'i ka fiyɛlɛ wɛrɛ de kɛ a la min b'a to ni maa wɛrɛ tɛ se ka i to kɔ kan k'a dayɛlɛ cogo min na. N'o tɛ, an dalen bɛ son bolo, u b'a dayɛlɛ nin cogo in na, e yɛrɛ b'i kabakoya k'a fɔ: a ne ka da kun joint bɛ, tile yɛrɛ bananilen b'a la, a dun dayɛlɛ cogo di? A bɛ dayɛlɛ dɛrɛ. N'an bɛ laminɛ, ɔ, nka an dalen in bɛ kɛ cogo min na, n nana o de fɔ. Nka lamɛnbaa jamakulu k'a dɔn ko maaw ka tile bɛ bin ni arajo antenne de ye. yen. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛnɛ, a kabako. Tuma min na n'o kɛ mɛ, sɔnjɛ bɛ nin yɔrɔ in ma, bɛn bɛna kɛ o kan. Kamalen taara ka taa se cɛkɔrɔba ka so k'a ka tile pasipatu don da la ka da yɛlɛ. N'an lamɛnɛ, a ye da yɛlɛ ka don. Cɛkɔrɔba dan bɛ, a muso dan bɛ, a denw dan bɛ. A ye bolo don a kun k'a ka mɛrɛfa bɔ, n'o ye Bacolo Xavier ye. A ye cɛkɔrɔba denmuso dalen lajɛ, o min ye a yɛrɛ sunkuru ye, min taara lajɛ kaso la siɲɛ 3. A y'o dalen lajɛ ka kisɛ mana a disi la yɔrɔ bɛɛ. Dennin girinna k'i folo duguma ka kolonkolon daminɛ. Kulo cilen so kɔnɔ, cɛkɔrɔba girinna ka wuli, a ye kisɛ mana cɛkɔrɔba kunkolo la k'o da duguma. A muso ye bolo fila da kun ka kule, a ye kisɛ mana o kunkolo la k'o da duguma, ka tila ka yɛlɛma ka denmuso filɛ kolonkolonnin na ka kisɛ mana a kɔ la k'a suma tɛ, ka tila ka yɛlɛma ka cɛkɔrɔba lajɛ ka kisɛ mana a disi la k'o suma tɛ, ka sɔrɔ ka bɔ. Kunkanɲɛ 5, a ye maa 3 mago sa o cogo la, cɛkɔrɔba n'a den n'a muso, ni o ye Dɔnba Jakite a n'a muso n'a den ye. Tuma min na n'o kɛ mɛ, mankan bɔra, mugu cira, kule cira min kɛ, jama bɔra, kamalen bɔra sa bi ta, o ye sonkɛ ye. O tuma n bɛ nin fɔ n ka maanaw kɔnɔ kuma caman, n ko mɔgɔ dɔw b'u yɛrɛ se fali ma k'a sɔrɔ a kun t'a kun bɔ. Kamalen jalaki dɔ de wulila a ka so ko fɔ ale ka sonkɛ kunbɛn, ka d'a kan o tigila maa fasugu fana bɛ yen. Ni nin n'a ɲɔgɔnna kɛra, o bɛ girin ka bɔ k'u yɛrɛ kɛ cɛfarin ye jama cɛra, yalasa dugu maa jɛ a ka fɔ ko ni karisa kun ko tɛ ko a ti sɔrɔ. N'an lamɛn, o tɔgɔ ɲiniya n'a nasira, ale bɛna bɔ o la k'a sɔrɔ polisi tɛ, gendarme tɛ. Wa maa minnu fa ale filɛ u ka du kɔnɔ, o ni ale somɔgɔw yɛrɛ tɛ gamu kelen na, u tɛ sira kelen yɛrɛ la. Ɔ wa a bɛna min sɔrɔ wale kungo la, i tulo ɲɛgɛlen dɔ nabilaminɛ, i bɛna o mɛn sisan. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Ale girinna ko a bɛ sonkɛ kunbɛn min kɛ, kamalen y'i turu k'i jɔ, bɛɛ y'a ba bolo ka kisɛ mana kamalen disi la yɔrɔnin bɛɛ k'a da duguma, ka tila ka kelen wɛrɛ mana kunkolo la k'a suma tɛ, ka tɛmɛ n'a yɛrɛ. Donc sonkɛ, n'o ye Bacolo Xavier, a ye mɔgɔ 5 mago sa nin cogo in na. Don bɛ ka taa, a bɛ na. N'an lamɛnɛ, a kabako. Cɛkɔrɔba n'a muso n'a den ani ayiwa tɔgɔɲinila ye, a ye maa 4 mago sa nin cogo in na ka taa n'a yɛrɛ ye. O kɛra dugu dɔ la n ka diɲɛ yaala kɔnɔ. Nabilaminɛ, nin kɛra ka bɛn 1971 de ma. Don bɛ ka taa, a bɛɛ na. Nin kɛra san 1971. Nabilaminɛ, a kabako. O tuma sunbolofɛnsanaw, ne bɛ k'aw ladi. O cɛkɔrɔba n'a muso n'a den salen filɛ nin ye, mun ye u s'a ma de n'a ta kisɛ bilen? Parce que u ye so de bisimila u ka so, o de y'a to u fa la tan. Nabilaminɛ, nata dɔ bɛ yen, mɔgɔ kan k'a ye k'a to yen, parce que a dɔw laban man ɲi. N'i ma fa nin cogo in na, i bɛna sa ka taa lahara, i kunna goyara ye, parce que i ka du bɛ ka balo haramu nafolo de la, i ka du bɛ ka balo bunadamaden i bunadamaden ɲɔgɔn joli de la. Donc sɛbɛko tɛ. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Donc toujours n bɛ kangari da sonbolofɛnsanaw ni son jatigiw, u k'a lajɛ ka nin ko in dabila. Olu yɛrɛ de kɛ bɛ ka sonyɛni juguya an ka jamanaw kɔnɔ fo ka taa dama tɛmɛ. N'an lamɛnɛ, olu ye jamana in tiɲɛba jugubaw de ye. Ni Ala sɔnna, n bɛ kangari gwɛlɛngwɛlɛn da kasɛdiw kɔnɔ ka ɲɛsin u ma, u ka bunadamadenw to yen, u ka lafiya n'u ka son bisimila ani sonbolofɛnsan ye. N'an lamɛnɛ, aa kabako. Aa kabako. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Nin fana ye sonbolofɛnsana dɔ mago salen ye. Ni bɛna dɔɔnin fɔ o kabara halisa, ni o muso in tɔgɔ de ye ko Dadɔ Sumuni. Dadɔ Sumuni, ale fana ye ale dɔ jamana dɔ la n ka diɲɛ yala gindan kɔnɔ. Lamilaminɛ, aa kabako. Dadɔ Sumuni fana tun ye sonbolofɛnsana juguba de ye, nka muso de don. Lamilaminɛ, a kɛn bɛ ka villa jɔ ka tila ka remorque san, ni an b'o fɔ ko remorque 10 tonnes. Kɛn bɛ ka 10 tonnes kelen san, ka tila ka voiture san. A ka villa b'a bolo, villa personnelle. Lamilaminɛ, a ye nin bɛɛ sɔrɔ sonbolofɛnsana san de kɔnɔ, ni o ye Dadɔ Sumuni ye, k'a to nin jamana ka nin don kama. Ani sonw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo, u bɛ gindan na. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Lamilaminɛ, o tuma Dadɔ Sumuni ni sonw bɛna fara ɲɔgɔn na cogo min na, n b'a fɛ ka o de tɛrɛmɛli daminɛ.